an ka taa yayi tayi yayi tayi o ye dugu ye min bɛ sitakili i k'a dɔn o ye manden kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn gɛlɛya u nana da ɲɔgɔn kan min dama tɛmɛna y'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ sanubɔ dingɛw olu de ko fɔ wa a bɛ kɛɲɛba lamini na a ko nin kamalennin i k'a dɔn a bɔnɛna ni na a kɛra balawu de ye a kɛra kojugu da ye kunnafoni minnu n'olu jɛlen don n'o sɔrɔla a yɔrɔ la kamalen don a de ko Musa Danzɔgɔ a bi san 32 la i k'a dɔn muso 2 b'a bolo den 7 o de b'a bolo a yɛrɛ a na kɛ a fana b'i débrouiller sanuko la nka a na kɛ ale kɔni ka wuli ka jɔ la chinois ka sanubɔ dingɛ dɔ bɛ yen a na kɛ a taara munumunu ye k'a b'a gɛrɛtigɛ ni ɲini sɛbɛnnikɛla ko ale kɔni ye yen gardien min bɛ yen o sina ka mugu k'a wula la ten kiliw mugu wulila la yɔrɔ min nɛgɛdenw y'a minɛ u y'a ta joona gara la ka labɛn ni sɛgɛrɛ k'u bɛ taa furakɛ nka nɛgɛden ninnu ma se ka kɔ a la sabula a ni tora a la sɛbɛnnikɛla ko kuma in de nana woyɔ ka woyɔ a woyɔlen min kɛ a gardien ani a bɛ chinois min ka baara la olu yɛrɛ a dɔn k'a fɔ nin ko man di coyi u sina ka mobili ta k'u digi ten sɛbɛnnikɛla ko kuma in nana duruntu sa ka se a wa sigidala mɔɔw ma k'a fɔ duguden dɔ kɔni u y'a fa gardien de y'a fa Musa Danzɔgɔ sara jɔnni y'a fa gardien de ye mugu ci a la anw ka dugu la an ka sanu bɔ dingɛw na ka se ka mugu ci Musa la nin kuma in kɔni sera ka kolongolo hadamaden nana fundeni olu kunda chinois ka sigiyɔrɔ kan an'u ka baarakɛyɔrɔ kan filani u taara sɔrɔ maa si den kelen de ye sanu bɔ dingɛ 3 a bɛɛ lajɛlen chinois ta ye lamini na u bɛɛ lajɛlen ka minɛnw jɛ k'u digi a la ni ka yɔrɔ in bila sabula u b'a dɔn min a kɔ man di sɛbɛnnikɛla ko dugudenw kɔni nani u y'a sɔrɔ maa tɛ ye min kɛ u ye min kɛ ayiwa i filɛ ka yɔrɔ min fɔ dɛ u sina k'o ɲɔgɔnna de kɛ ten ka tasuma bila machines na fɛn o fɛn bɛ yen u nana tasuma bila a bɛɛ lajɛlen la ka se k'a bɛɛ lajɛlen mɛnɛ ten balawu sɛbɛnnikɛla ko ci nana bila gendarmew ma gendarmew bɛ se kuma min tabakɔtɔ gendarmew olu y'a sɔrɔ tiɲɛni min kɛra a fanga bonyana sɛbɛnnikɛla ko a ko duguden minnu bɛ bɔ ayiwa yatiya olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ u ka lamini na chinois bi yɔrɔ o yɔrɔ u t'a fɛ ka chinois ye bilen u ka lamini na sabula nin vali min daminɛnen filɛ nin ye nin t'a fɔlɔ ye koyi maa dama min vara u fɛ nin jogo in na k'a sɔrɔ maa ma bɔ a kalama walima mɔgɔ bɛ taa yɛlɛ i k'a dɔn awa kisɛ pɛrɛntaw kan n'o ye explosion ye mɔgɔ bɛ taa yɛlɛ o kan u bɛ sa a ko chinois nin dama min kɛ a y'u ka dugukolo fana u y'a lakari k'u ka dugukolo ta tiɲɛ a ko min ye nin ko in ye a bɛ daminɛ kuma min san 2022 min ye ayiwa chinois ye sanubɔ dingɛ 70 de tun b'u bolo nka an bɛ donni minɛ i ko bi sanubɔ dingɛ 175 san 2024 i k'a dɔn u y'a da a taara so de ma ko sanubɔla ninnu bɛɛ dunan damanda de bara ka taa u ka sanu bɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wa u yɛrɛ nacogo o bɛ maa kamana gan sabula u bɛna dugu minnu na ka na sanubɔ dingɛw sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maires de b'u yamaruya walima dugutigiw laadatigiw denmisɛnninw ka ɲɛma a ko kɔni di kɛ abada ni duguden dɔ t'a la sɛbɛnnikɛla ko u na fɛn dɔ d'o ma walima u bɛ layidu ta an na ayiwa kɔlɔnw ye an na lɔkɔlisow jɔ an n'a ka sira dilan an na nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko a fɛn o fɛn bɛ kɛ i b'a sɔrɔ sɛbɛn ɲɛnama t'a la u bɛ dakabana wari de di duguden minnu b'u yamaruya ka na dugu halaki u na o na dugukolo kɔni u b'o ta tiɲɛ fɔlɔ cikɛyɔrɔ kɔni u b'o fana ban jiriw bɛ ta tugu olu la k'u bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko dingɛw ni awa jibondo minnu bɛ yen u b'a bɛɛ lajɛlen halaki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn yatiya awa sitakili o ka o kɔni y'a jira k'a fɔ bilen olu ni chinois ka dugu la ayiwa o bɛ lakali sa o t'i ye bilen sɛbɛnnikɛla ko in kɔni gɛlɛyara sabula ni jamana yɛrɛ ma wuli ka jɔ kɛ jamana ma wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ kɛɲɛba n'a lamini o duguden ka dɔgɔ chinois t'a de dingɛ lawulata tigɛ sen yɔrɔ min na chinois kɔni u ye tiɲɛni min kɛ nin yɔrɔ ninnu na o fanga de ka bon fo k'a fɔ k'a to ten jɔnni bɛ se ka da la k'a fɔ an ka jamana i k'a dɔn maa sɛbɛw minnu b'u ka wari ɲini i k'a dɔn diɲɛ kɔfɛ ka na immeuble badenw jɔ yan maa wɛrɛ ka t'o ta jango dunan k'i n'o kɛ l'hôtel ye ayiwa i k'a dɔn ani muso maninw feere yɔrɔ chinois u ye nin de ta ka Sedukani sɛgɛrɛ a dun ti bɛn Sedukani bɔ ko in galama sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko nana gɛlɛya sabula a bɛ ne ka kalo damadɔ bɔ kiiri kɔni Sedukani a n'a denkɛ u kɛlen bɛ ka kiiri ta ka chinois sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'a lajɛ kuma min fɔra bɛn kɛra min kan o ma kɛ ka sababu kɛ mun ye min ye chinois ye
Serukan ka immeuble belebeleba de dɔ de bɛ cité du Niger la chinois ninnu kɔni nana Serukan denkɛ fɛ i k'a dɔn ko ka yɔrɔ in d'u ma u b'a ta loyer la u b'a k'u si yɔrɔ ye olu ye dunanw ye olu ye sanubɔlaw de ye u caman bɛ Kɛɲɛba i k'a dɔn n'u bɔra Kɛɲɛba u ka baaraw la u bɛna yɔrɔ in kɛ u lafiya bɔ yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ka yɔrɔ ta k'a ye nin de ye min sɛbɛnna contrat la chinois fɛ o ye nin ye maa min ye chinois ka contrat signé a tɔgɔ de ko Line Tongsegui Tongsegui i k'a dɔn bolonɔ bila sɛbɛn kɔni kɛ ani sariya fɛn o fɛn fɔra i k'a dɔn a y'a bɛɛ lajɛlen sago sabula chinois in laban sina ka na yɔrɔ in yɛlɛma ten i k'a dɔn ka sin k'a kɛ loteli ye k'a kɛ i k'a dɔn muso jagoyɔrɔ ye k'a kɛ dulɔmiyɔrɔ ye o bɛ kɛ Serukan tɔgɔ ka yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko Serukan kɔni ka kuma in mɛn a nana funteni ale ɲɔgɔnna silamɛ k'a fɔ k'ale de bɛ yɔrɔ jɔ ko ka taa kɛ loteli ye u ka taa kɛ minkɛyɔrɔ ye o yɛrɛ k'i bɔ a la chinois kɛn bɛ ka tɔɲɔ min da sigi ɲɔgɔn kan cité du Niger la mobiliw don ka n'u bon ka fo ka taa dugu jɛ maa tɛ sɔnna sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn waati kɔni kɛra sa chinois i k'a dɔn Serukan ye tasuma bilen k'a da u tɛgɛ u ka yɔrɔ in bila a denkɛ min bɛ yen n'o de bɛ yɔrɔ ko in kalama o fana taara tribunal la sɛbɛnnikɛla ko chinois dun yɔrɔ ka ca u ka kuma ka ca sɛbɛnnikɛla ko kɔni a bɛ ne ka waati jan bɔ min kɔni ye contrat ye bɛnkan kun ye min ye ko yɔrɔ in ye bail de ye san 15 nin si tɛ baasi ye a fɔr'u ye n'a donna san 15 yɔrɔ in kɔni u ko tubabukan na Karakoye Karakoye tɛ dɔwɛrɛ dɛ an si yɔrɔ a n'an bɛ dumuni min kɛ an ka laada jimi minnu bɛ yan an b'olu kɛ nka a tɛ kɛ loteli ye a tɛ kɛ yɔrɔ feere yɔrɔ a tɛ kɛ muso feere yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko chinois ko payi an bɛ min ɲini o ye nin de ye u don kalo damadɔ u sera k'u kɛ yɔrɔ dɔ joli kan u yɔrɔ belebeleba dɔ jɔ ka fara yɔrɔ kan ka sin k'a yɛlɛma ten i k'a dɔn dulɔ sugu o sugu i b'o yɛrɛkɛlen de ye mobiliw bɛ don ka bɔ la su fara tile kan npogotigiw bɛ pan ka walaki la su fara tile kan nin kuma in kɔni mɛn Serukan ko k'u tɛ si ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko u bɛ ni ka kalo caman bɔ kalo sara b'u bolo ka yaala ka Serukan ɲini ko ka wari k'u bɛ kalo sara di Serukan ko a y'a haramu a t'u ka wari fɛ wa a bɛ min nɔfɛ de u ka bɔ a ka du kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko chinois i k'a dɔn u welela bɔgɔ jɛnnen kan u bɛ munumunu salon ni nkalontigɛ la u y'a dɔn sa a ti ɲɛ min kɔ olu kɔni laban u bi bɔ u bɛna mun kɛ u ko k'olu ye yɔrɔ min jɔ k'olu ye yɔrɔ min jɔ ko miliyɔn 700 k'olu yɔrɔ min jɔ miliyɔn 700 sɛbɛnnikɛla ko n'i dun ye sarakisɛw kabini ye chinois kɔni u man ka su kelen ci yɔrɔ in kɔnɔ a ko sabula contrat min bɛ chinois ni Serukan ni cɛ o de ye an bɛ don yɔrɔ la yɔrɔ an y'a sɔrɔ cogo min an bɛ bɔ k'a to o cogo kelen la yɔrɔ o yɔrɔ n'an y'o yɛlɛma walima ka yɔrɔ dɔ jɔ hali n'an bɛ bɔ don min an b'o yɔrɔ ci aw taara yɔrɔ jɔ aw tilala k'a fɔ k'o ka sara ko miliyɔn 700 n'aw ma ɲɛ bɔli kɔ yarɔ kɔni nin ye sariya sɔsɔ da ye sɛbɛnnikɛla ko min ye tubabukan ye tubabukan lamɛn dɛ a ko min ye ayiwa u ko an bɛ yɔrɔ in da sabula nin tɔɲɔ min daminɛnen filɛ chinois fɛ n'o ye ka ayiwa sow yɛlɛma k'an ka npogotigininw k'u feere ka wuli ka jɔ boloda k'a kɛ dulɔmiyɔrɔ ye dugu caman jɛmayɔrɔ la n'u ma ɲɛ o kɔ u ka yɔrɔ san k'a k'o ye o kuma fɔ i b'a dɔn o ye min fɔ k'u bɛ Serukan ka yɔrɔ san Serukan ko n'u ko hali miliyari 100 ale ka yɔrɔ tɛ feere sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ni maliyɛnw ma wuli chinois laban u b'an ka jamana kɛ tamasiyɛn ye u kɛlen bɛ k'an ka kungokolo tiɲɛ i k'a dɔn dugukolo sanu bɔ la ka fa bɛɛ tigɛ dugubaw kɔnɔ fana u kɛlen bɛ ka taa bariso jɔ fa bɛɛ fɛ an ka dugu nima yɔrɔ yɛrɛ la nin ye kawale min jɛ ka jugu